a ti tɛmɛ tile tɛ tɛmɛ dugu la grand jolo k'a ka dɔgɔn donso bɛɛ n'a kungo ta fan don bilakun wɛrɛ tɛ anw na o de ye ka boli ka kumaso in magwɛn kunnafoni bala waati n'o sera k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 11 sanga 30 ka taa bila nɛgɛ kaɲa 13 grand jolo kan ka a ɲɛfɔ n'o ye kalimu tabɔ ka sɛngɛ u ka magwan u ka sɔgɔbɛ grand min ye olu ka baara bannen kɔfɛ grand anw de b'a tɔ lase sabu arajo ye kumakan ye grand jolo an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ala ka kuma bɔ an da min bɛ basigi sabati min bɛ maanifinw kala ɲɔgɔn na ala kana fɛn bɔ an da grand jolo min bɛna ni dekun ye jamana kɔnɔ kurun kɔnɔmɔgɔ bɛ sago ye ba tigɛ ko ɲuman ye mali bɛ dabolo mun na bi mali k'a ka yɛrɛma hɔrɔn lakika ta min k'a bɔ dalafɔli la grand an b'o ta sira de kan an ka jamana marabaw an dalen don la an ka jamana marabaw an sɔnnen don ye an ka jamana marabaw u fana jigi bɛ anw kan bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ fa sabu bɛɛ ni jɔyɔrɔ don jɔyɔrɔ lankolon tɛ grand jolo baara in ye jamajɛ baara ye nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Mamutu Kamara bolo kabini 5 heures Mamutu wulila ka bɔ denba la ka se kumaso in kɔnɔ e na ale jɛra ka bali dayɛlɛ aw ni sole ka wuli ni baara yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ani foli ka kan n'o bɔra yen bi sɔgɔmada in na min ye Jean Dako ye ale kɛmɛ ka wakili don Mamutu Kamara ka yamaruya kɔnɔ arajo jɛgɛfo officiel ale ni YouTube o kuma Jean kelen bɛ k'i bolo dɔ kan ni ka tila ka sɔnni sigi o kan sabu ni ye arajo jɛgɛfo kɔnɔna lajɛ i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen polyvalent nin bɛ nin kɛ yan fɛ nin bɛ nin kɛ yan fɛ grand k'i jɛgɛfo baara i b'a ye k'a fɔ bɛɛ bɛ dɔɔni k'a la o kuma o de kumu kɔnɔna na e ni ne an dafalen bɛ yan alamisa grand jolo ka fara bɔ jabate kan an b'an da don kunnafoni sɛbɛnw la o kuma e ko cogo di karamɔgɔ buwa nin tɛ bila dagirin da la sɛbɛnfuraw bɔra a sera anw fɛ yan an b'a ta k'a latila n'an y'a tila k'a tɔmɔ n'a tɔmɔna an b'a bɛndɛgɛ mɔ n'a bɛndɛgɛ mɔna ayiwa an bɛ sɔrɔ k'a ta k'a di limanaw ma u t'u sigiyɔrɔ la buwa ka sɔrɔ u ma passe alamisa e ni ne bɛ bɛn o la o don dɛ grand i ka kuma o kuma min ye alamisa ye i b'a ye k'a fɔ furusiri don dumanba don maaw b'u ka hakilinaw sabatili la dɔw ka fɔlɔ u ta bi dɔw ka filanan bɛ ta dɔw yɛrɛ ka sabanan dɔw yɛrɛ ka naaninan grand jolo bɛ dandugu la ŋaniya mun b'a kɔnɔ a ti ɲɛnabɔ yan o tuma an bɛ tila ka taa ci fɔ nana ye k'a da k'a hakili latigɛ Mamutu Kamara an kun taara sɛgɛn nafiɲɛ fɔlɔ kɛ sabu an y'an sara bɛɛ la k'anw bi yan ka ban o sara kɔfɛ nin y'an seginnen ye ka don n balan cogo bɛ b'i bolo Elhadji grand Jolo Kamara ne bɛ n tigɛ don joona bolo ɲɛ fɔlɔ o bɛ bɔ ni le réunion ye maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye MBG sɛbɛnnikɛla a ko ni ala ma baasi kɛ grand Jolo Kamara sini n'o bɛ bɛn nin kalo tile 28 Mali jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta grand Jolo a bɛ taa an ka marayɔrɔ filanan n'o ye Kulukoro ye sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi a bɛna taa Kulukoro taama min na grand Jolo nin t'a siɲɛ galegale sabu ni maa min ye jateminɛ kɛ kabini jamanakuntigi ye fanga ta i b'a ye k'a fɔ an ka sɔrɔsiw ka ko tɛ ko deniya bolo grand cɛw ni minɛ k'a di muso ma k'a di den ma grand ye maa saba sɔn a ko an bɛ ko la jamana in kɔnɔ lakana baara sabatili don grand foyi tɛ bonya lakana ma sɛbɛnnikɛla ko a ko promotion belebeleba dɔ de bɛna fɔ EMIA la n'o ye sɔrɔsiw ka kalankɛ l'école ye 47e position n'o ye promotion 47 école militaire interarmée grand b'a ye k'a fɔ o ye sini ye EMIA grand maa minnu bɛna bɔ yen sɔrɔsi mɔlen jolen don n'o ye officier ye grand sous-officier i b'a ye k'a fɔ min kɔni sɔrɔsiya dɔnniya ye grand k'a kalan kɛ k'a ɲini k'a dɔn grand basigi kɔnɔ k'a ɲini k'a dɔn maninfinw taganen ye k'o ɲini k'o dɔn grand danna taara ka da maa minnu kan k'u ka don k'a kalan baara boloda i b'a ye k'a fɔ olu de tilal'u ka kalan kuncɛli la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye centre d'instruction Boubacar Sadassi o ye EMIA kɔnɔna ye sabu a tɔgɔ danbɛ ni cɛba in na grand b'a ye k'a fɔ sini k'o fana bɛna don tariki kɔnɔna la o tuma wele bilalen don min ye jamana ɲɛmaaw ma k'a ni k'a bonya n'a karama ta k'a di jamanakuntigi yɛrɛ ma grand sabu ale bɛ ye kɛnɛ mun kan o tɛ kɛnɛ lankolon ye
Timanila ko a ko min ye jamana kuntigi garange ladala n'a ye nin kɛnɛ sugu baara kɛ i b'a ye k'a fɔ a b'a kana bɔ n'o ye promotion ye garange jamana filɛ ka danna mun ta ka da kan u ka kɛ jamanadenw ɲɛ jɔyɔrɔ ye u ka kɛ jamanadenw jigi ye u ka kɛ jamana yɛrɛ jigi ye garange lakana baara mana bɔ kɔrɔn tile bi togo togo garange u ka wuli k'a kunbɛn hali n'u ni bɛ to a da fɛ sabu sɔrɔsaya yɛrɛ sigilen b'o kan Timanila ko a ko min ye 2021 k'a daminɛ don kana bila Mali armée garange ko akina minnu tun b'u la majɛ kɔnɔ ala barika la ko caman ɲɛnabɔra armée monte en puissance o min kuma bɛ bɔ da kɔnɔ an bɛ don min na ko bi o kuma ko kumadennin tɛ wa kuma lankolon tɛ Timanila ko min ye diɲɛ laban dagabana minnu ye garange b'a ye k'a fɔ nafoloba bɛ don minɛ minnu na ni ka se ka di armée ma ka jamana la kɔlɔsi o kuma ko Mali armée bi garange ko de caman bɛ Mali kɔnɔ yan o kuma ni ka Mali lakana Timanila ko min ye jamana lakana ni baaraw ye i b'a ye k'a fɔ minɛ min bɛ Mali bolo ala ni jamana kuntigi n'o général d'armée Assimi Goïta garange k'a y'a seko n'a damayira ta ka jamana in sɛgɛrɛ o kuma dɔɔni ko tɛ tɔtɔ foyi la maa minnu bɛ ka jamana in fɔri n'o ye jadisi trafiquant narcotrafiquant ye i b'a ye k'a fɔ k'olu ye maa dogolenw de ye n'o tɛ ɲɛ e filɛ nin jamana filɛ nin Mali armée filɛ nin garange k'ala tɛ tile kelen k'a la nin ko in bɛ ban yɔrɔnin kelen nka min ye maa min bɛ k'a dogo k'e suɲɛ maa min bɛ k'a dogo k'e kɛlɛ garange ka taa ɲagami dugudenw na k'o kɛlɛ ma nɔgɔn dɛ wa Mali b'o kɛlɛ de kɔnɔ Timanila ko min ye sini ye Kulukorokaw fɛ yen i b'a ye k'a fɔ k'o fana na da tariki kɔnɔ kunnafoni filɛ nin an ye min bɔ le rayon kɔnɔ MBG ale ka sɛbɛnni don Jabate n teriya ka n tɛgɛ don nouvelle a ko de Demba Konte ale kumana a ko cogo de alala Bois Jabate général de division Abdoulaye Maïga premier ministre chef du gouvernement ministre de l'administration territoriale a kɛlɛ jɔyɔrɔ fila kosɛbɛ i bɛna ka na ye alala tarata don kalo tile 25 novembre kalo san 2025 u bɛ to k'u ka laadala réunion min kɛ n'u b'a kɛ ko comité interministériel de gestion des crises et catastrophes n'u ko CIGCC ayiwa a ɲɛmaaya kɔni a tun bɛ premier ministre yɛrɛ bolo i bɛna ye ministre Musa Alasani ale min bɛ ayiwa industrie ni commerce kunna ayiwa ale yɛrɛ fana a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ya kuma b'a la k'o fara tɔw bɛɛ lajɛlen kan u y'u ka ɲɔgɔn ye k'a se k'a jate bɔ k'a da ɲɔgɔn ɲɛkɔrɔ i bɛna ka na ye semaine dɔgɔkun tɛmɛnen ko u ye jate min bɔ taji hakɛya min ni o donna ani jamana yɛrɛ bɛ taabolo min na taji ko la u y'olu bɛɛ lajɛlen da de yira ɲɔgɔn na tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ yɔrɔnin minɛ komi sisan faaba kɔnɔ taji ko a ka nɔgɔ bɔ hali ni sɛbɛnnikɛla ka kuma tɛ n'i taara Bakɔ yan fan fɛ an minnu bɛ 400 ni 600 san hali t'i jɔ dɔ b'i k'i kun i b'i ka 600 ni 400 di ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye a bɛ ka nɔgɔya o kosɛbɛ ko faaba ta nɔgɔya kɔfɛ u bolo manabɔlen don Musa Alasani Jalo a jateminɛw u ye a nana k'a ta k'a labɔ général de division Abdoulaye Maïga k'a ye jateminɛ kɛ a kɔ kan ale mun ye premier ministre chef du gouvernement u ye bɛnkan sɛbɛn kɛ o bɛnkan ko u y'o kɛ ya kuma b'a la ayiwa juma kalo 21 novembre kalo san 2025 o tɛgɛnɔbila de sɛbɛnna gouvernement ani tajitigiw olu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛnn'o kan ya kuma b'a la ani taji n'o y'a professionnel ye u b'a fɔ olu ma ko GPP gouvernement malien ani professionnel pétrole n'u b'a fɔ olu fana groupe ma GMPP ninnu bɛɛ lajɛlen u ye bɛnkan kɛ o de kɛra sababu ye ya kuma b'a la mabili tun mana na a ka jɔli tun bɛ tile 3 kɛ ko tɛgɛnɔbila de kɛra ko ka ɲɛtugu ɲɛ yɛlɛ o 24 heures de ka kelen baara bɛnkɛr'o de ka ya kuma b'a la o yɛrɛ kɛ i ye payi min fɔ dɛ n yɛrɛ fɔlɔ l'o la n ko payi premier ministre k'a fara ya kuma b'a la a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen kan u fɛn fɛn ye ayiwa ɲɔgɔn ye kɛ nin ko la tiɲɛ yɛrɛ la k'a kɛra wasa de y'u bolo a don Jalo ministre kunna tiɲɛ yɛrɛ la a nisɔndiyara ayiwa a ko président de la transition tɔgɔ la ka se premier ministre ma o tɔgɔ la k'u bi foli ani tanunin de ta k'o ɲɛsin maa minnu ɲɛsinen don tajiko la jamana in kɔnɔ n'u bɛna d'an ma ya kuma b'a la ko k'u sɛbɛkɔrɔ fo Abdoulaye Maïga k'a ye
bonyaba foliba tanuniba o ta ko ɲɛsi tajitigi ninnu ma k'u filɛ ka baara min kɛ ko a nin tɛ bɔ u kɔnɔ wa ko faaba ye dɔ sɔrɔ cogo min k'u bolo de mana bɔlen don yakuma bɔla buwa ka taa an ka région mun fana la yaasa olu fana bɛ nimisi wasa sɔrɔ tajiko la région caman u y'olu fɔ yakuma b'a la Moti San ka taa se Kucalama Nara Joyila k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ olu fana se ka se a dɔ sɔrɔ sɛbɛnkura nouvelle région an y'a bɔ a kɔnɔ sɛbɛnnikɛba Demba Konte Grange hali bi bɛ komi n'o ma ban ne erreur tuguni maa min sɛbɛnni kɛ Grange u y'a sɔrɔ ka bɔ jamana yɛrɛ ka kunnafonidiso la n'o ye Sigma ye sɛbɛnnikɛla ko Grange jamana premier ministre n'o ye général de division Ablaye Maïga Grange ale ni Oakley o kuma k'u ka bureau kura u ye ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Oakley lajɛ Grange jamana ɲɛmaaw y'a sigi sen kan dɔwɛrɛ tɛ ko ye min ye dunko juguya juruko yuruko o kɛlɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na Grange sabu n'i ye Oakley yɛrɛ tɔgɔ lajɛ office central de lutte contre l'enrichissement illicite Grange foroba wari maa kana i bolo fila ta k'a da kan k'a kɛ k'i da maraka Grange ni k'i kɔnɔbara kɛ dɛbɛ ni k'i yɛrɛ kɛ cɛfarin ye ni ka maa tɔw kɛ dɛsɛbaatɔ ye sɛbɛnkɛla ko a ko nin cakɛyɔrɔ in i b'a ye k'a fɔ a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ Grange ɲɛmaa kura in o de ye min kɔni cɛba dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko Dr Modibo Sako o tuma ale de taara ni k'a kɛ ɲɛmaa kura ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'ale lajɛ a kɛrɛfɛlaw la danna taara ka da cɛ ni musow kan Grange maa kelen ko man di sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye wulikajɔ ye ntɛnɛn tɛmɛnen n'o de bɛnna nin kalo tile 24 u taara primature la n'o ye premier ministre ale ka cakɛyɔrɔ ye Grange min ye Ablaye Maïga n'ale Mali premier ministre ye u ni ale ye ɲɔgɔn ye min ye Oakley ka nin jɛrɛjɛkulu kura Grange u dafalen u ni premier ministre ale fana y'a yira k'a fɔ Grange kelenna yalalikɛla n'a ko k'a ye Ala ye Grange maa t'a sɔsɔ o tuma kelenna ko ka ɲi fɛn min o de y'an dabama ye min kɔni ministre caman bɛ yen a y'olu wele ni ka kɛ seereya ye Grange a bɛna min ta k'u sɛgɛrɛ wa fana bɛna min ta k'a sɛgɛrɛ olu fana ka kɛ seere ye sɛbɛnkɛla ko i b'a ye k'a fɔ kuma bɔra ka ben kuma in a fangirima tun ye fɛn mun ye o de ye Oakley a ka ni bureau kura Grange kana yira premier ministre la o kuma premier ministre fana ka kanabɔ ladilikan min b'a bolo min k'o ta k'o di nin baara kɛbaw ma o kuma ko tigɛ ma don a na la min kɔni bureau kura ye a ɲɛmaya bɛ maa min bolo o de ye min kɔni ye nin magistrat ba in ye n'o ye Modibo Sako ye Modibo Sako n'a ka jama u y'u yɛrɛ yira premier ministre la o kuma jamana ɲɛmaaw olu de danna ta ka da u kan o t'a bali ko yɛrɛ yira tɛ kɛ Grange o bannen min kɔni premier ministre a y'a yira k'a fɔ ɲɛw bɛ ɲɛda ye ɲɛw bɛ kunkolo ye wa ɲɛw bɛ ka dusukun ye o tuma mɛ min ta k'o sɛgɛrɛ Grange o de ye aw bilala fɛn mun na jamana ka baara dɔn o tuma ɲɛda ko t'a la o tuma balima ko t'a la somɔgɔ ko t'a la jango teriya min ye premier ministre ye n'o ye général de division Ablaye Maïga a y'a yira k'a fɔ aw bɛ cakɛyɔrɔ min na cakɛyɔrɔ in a jɔyɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛnɛmali la sabu min ye wari ye a kana se ka dun cogo min na min kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw ka se ka boloda jango ka se ka wari dun kunbɛn o tuma a y'aw jilaja k'a k'a kɛcogo la o tuma sɛbɛnfura mun taara k'a di aw ma n'o ye cahier de charge o kɔnɔ kumaw ye fɛn minnu fɔ aw yɛrɛ sariya dɔnbaa ye a ka sariya baara minɛ a bolo fila la ni k'a bato a batocogo la yɛlɛma kana don a la ngɔri kana don a la o tuma an bɛ fɛ ka ja la nka ko kuma wɛrɛ k'o mɛn o tuma ko bɛ gɛlɛya don baaraw la dɛ sabu min kɔni danna ye ale ye fɛnba ye an ka jamana in kɔnɔ ni maa min bɔra danaya minɛn kɔrɔ Grange k'i ye gasi fɛnɛ kɛ o tuma k'an ma se o waati ma fɔlɔ o tuma bonya ni karama min taara ka da o kan a y'o baara k'a lakika la janko malidenw ka se ka nisɔndiya kɔrɔ kunnafoni fila nin an ye min bɔ le région kɔnɔ ka bɔ Sigma olu ka kunnafonidiso la Bili sanfɛbolila ale b'a fɛrɛ minɛ yɔrɔ dɔn n bala cogo bɛ di Banjabate i y'a kɛ ne m'a k'i la o ti cɛ n'a muso cɛ n'a bala n'o la Wulibali Nouvelle Horizon mun bɛ a kumana a ko cogo di Alifa Sɔ fulakɛ a ka kalimungala a dafalen don kosɛbɛ ministre des affaires étrangères et de la coopération de l'alliance des états du Sahel k'u ye ɲɔgɔn ye ba kɛ kunungo araba Ndomangalo tile 26 san 2000 ani 25 k'a kɛra Ouagadougou réunion in n'o ye ɲɔgɔn ye ba ye 9e sommet des chefs d'état de la confédération de l'AES ayiwa u ka ɲɔgɔn ye in kɔnɔ ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale du Mali Cɛjan Abdoulaye Diop a ye jaabili kɛ ka ɲɛsin tɔnba in ma bɛɛ kɔni b'a dɔn yakuma b'a la ko dɔw de kɛ mɛ k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu in n'o ye Burukina Senegal
ɲɛ ko Sénégal Niger Mali ko ka dɛmɛ don ma k'olu ma mansi yamaruya mura jugu kuma de n'u ye aw bila bali baara la ko ka dɛmɛ don ma k'olu tɛ dɛmɛ ko la don u ti maa ka dɛmɛ fɛ k'olu ka ɲɛma saba ko k'olu bɛ pan n'u yɛrɛ kama de k'u bɛ pan n'u yɛrɛ fanga ye o la sa i bɛna ye i ye kuma b'a la nin kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Abulayi a sɛbɛkɔrɔ kuma na nin ɲɔgɔn ye belebeleba in n'a ɲɛmaa tun bɛ Abulayi Diop yɛrɛ bolo ministre des affaires étrangères de la coopération internationale du Mali alala chef d'état olu kɔni ye danaya da u kan i ye kuma b'a la n'o ye an ka président de la confédération ye u ka nin baaraba in ko a kɔni kɛra ayiwa délégation ɲɛna n'o ye jɛrɛjɛkulu ye n'u k'olu ma ko experts Burkina ta tun bɛ yen Mali ta tun bɛ yen Niger ta o tun bɛ yen président min fana bɛ commission nationale alliance des états k'o kofɔ ayiwa ko o AES o maaw olu fana tun bɛ yen Bois Diabaté ministère des affaires étrangères u y'u ka sigi ka fɔ k'o kɛ ya kuma b'a la baara o bɛ ka kɛ sɛbɛnfura de kan n'u ko a ma ko document de travail o sɛbɛnfura o ɲɛsinnen don u ka ɲɔgɔn ye belebele min n'o bɛna kɛ n'o ye tako filanan ye n'u ko a ma ko deuxième sommet des chefs d'État de la confédération de l'alliance des États du Sahel ko a kan ka kɛ kalo tile 22 23 décembre kalo san 2025 Bamakɔ ya kuma bɛ a la n'o ye Maliba ye o de la sa u ye ɲɔgɔn ye kɛ ka se ka bɛn kumaw kɛ o sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen labɛn o kan ka yira nin ɲɛmaa saba la deuxième sommet o don i y'a faamuya b'a la Bois Diabaté dɔwɛrɛ tɛ koyi alliance a sigi ani bi cɛ tiɲɛ yɛrɛ la u sera ka bɔ u yɛrɛ la n'i ye kana ko fɔ an bɛ se ka tare ko fɔ hali ni a y'a sɔrɔ ya kuma b'a la wulikajɔ o kelen-kelenninw bɛ yen n'o tɛ dimi bɔ ka juguw kɛlɛ an y'o kɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen jugu dɔw fana bɛ yen olu bɛ jugu dɛmɛ an kan da donna olu bɛɛ lajɛlen la i y'a faamuya b'a la o kɔni k'o tɛmɛnen kɔfɛ i bɛna ka na ye AES tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an bɛ tare an bɛ o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna i y'a faamuya b'a la n'o bɛɛ lajɛlen tɛmɛna i bɛna ka na ye u k'a ni ɲɔgɔn ye belebele min n'u kɔni kan ka kɛ Maliba kɔnɔ ya kuma b'a la alala ko a kɔni n'o a sigira sen kan wasa ani kunkɔrɔta o damanda de don sabu an bɛ min de ɲini ka jamana in saba in k'a bɔ nɔgɔ la pewu ko o bɛ kɛ sababu ye o fana bɛ kɛ an ka laɲini ka se k'an lakana ka bɔ juguw bolo n'o tɛ n'i y'a ko ta ka den ɲɛkɔrɔ an wasalen don juguw kɛlɛli la hali n'a y'a sɔrɔ maa dɔw fana bɛ yen olu bɛ ka juguw dɛmɛ an kan o n'a ta o ta bɔ an fana bɛ ngara de da u la sanga ani waati o la sa hali ni a y'a sɔrɔ maa bɛ maa la u b'u yɛrɛ de kɛ ko mun n'a sɔrɔ b'an fɛ ka sɔrɔ u t'an fɛ an jugu kisɛ bilenw don o n'a ta o ta n'a fɔra k'an ka kɔ da ɲɔgɔn na an bɛ se o la sa n ye kɔrɔfɔ n y'a salo ka bɔ nouvelle région kɔnɔ bi bɔli de don fulakɛ ta don Granke hali bi bɛ ko min ma ban tuguni ne bɛ n bolo don n bɔra ni min ye o ye le erreur ye Granke maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Makusi ko Granke i b'a ye k'a fɔ ni cɛba in n'o ye Seku Umaru Karaɲara Granke a bugunatigɛ bɛ journal kɔnɔ sɔgɔmada in na Seku Umaru Karaɲara ale ye Petrobama ale y'o tigi ye wa kuma min ye fonisere don Granke min ye farikolo ɲɛnajɛ o kuma ko kanubaga belebeleba don Granke i b'a ye k'a fɔ a kɛmɛ ka fɛn caman sɛbɛn a kan sɛbɛnnikɛla n'o ye Makusi ye Granke a ko ni dankɔrɔba in Granke k'a b'a yɛrɛ fɛ a bɛ maa wɛrɛ fɛ wa a b'a ka jamana fɛ n'o ye Fatou Mali ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ala kɛmɛ ka garisɛgɛ don fɛn mun na o de ye taji baara ye Granke mobiliw b'a bolo ni ka taa taji donni ka don jamana in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ taji bɛ donni ni sɛbɛnfura minnu ye Granke ko bɛɛ lajɛlen dafalen b'a bolo a y'o ɲɛɲini k'o dɔn wa fonisere don banna don sɛbɛnnikɛla ko maa tɛ ko kɛ gansan i b'a ye k'a fɔ min ye Seku Umaru Karaɲara Granke i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye a ka taji baara a kan ka baara fɛn fɛn kɛ taji ko la ni ka na n'a ye station na Granke ni k'a di maa wɛrɛ ma i b'a ye k'a fɔ ko baara ɲumanw bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ a fɛ waati bɛɛ Granke o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a kɛn bɛ k'i fasa fili kɛ ni ka min sɛbɛn kosɛbɛ o de ye a ka ɲumanya yɛrɛ a ko dugu ma jɛ ka ban min ye Seku Umaru Karaɲara Granke i b'a ye k'a fɔ ko numanbolo de bɛ jan ni kinibolo de bɛ jan ni numanbolo ye
o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye a bɛ wari mun ta k'a di maaw ma a bɛ hakilina ɲuman ni bilasirali mun kɛ maaw ye grand que o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye farikolo ɲɛnajɛ ye i b'a ye k'a fɔ ko jama de bɛ giri a kan k'a sababu kɛ farikolo ɲɛnajɛ ka d'a ye fo k'a dama tɛmɛ k'a daminɛ discipline sugu bɛɛ lajɛlen na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye sɛnɛntolanci ye k'o ka d'a ye kosɛbɛ grand que min y'a ka dɛmɛ Seku Umaru Karaɲara min ye dogodogoni kɔnɔ grand que i b'a ye ko Seku Umaru Karaɲara balontan minɛnw k'a daminɛ balon ni samara ka taa bila maillot la ka taa bila coupe la ni ka tila ka balontan ka parrainer i b'a fɔ ko Seku Umaru Karaɲara sɛbɛnnikɛla ko grand que min kɔni ko jama tɛ girin maa ka gansan min ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'a tɔgɔ duman de fɔ wa min ye ntolanci kanubagaw ye bɛɛ lajɛlen de kɛn bɛ k'a tɔgɔ duman fɔ k'a yira k'a fɔ min kɔni ye maa o maa mana wuli ka taa Seku Umaru Karaɲara fɛ k'a yira k'a fɔ a bɛ fɛ ka ntolanci boloda Seku Umaru Karaɲara a diinɛ n'a ŋaniya seko ni karama ye min ye a bɛ a ŋaniya ta k'aw sɛgɛrɛ o tuma k'aw bololangolo tɛ segin fɛnɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o baara ɲuman mun filɛ nin ye grand que i b'a ye k'a fɔ maanifin mana ko k'o kɛ ala b'i sara a ko waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ grand que min kɔni farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye u bɛɛ ka duwawu bɛɛ lajɛlen ta ni ka Seku Umaru Karaɲara sara o tuma k'ala k'a sara grand que ala ka maanifin sara dangali tɛ nɛni tɛ n'i y'a digilen maa min na i b'a sɔrɔ i ma ɲuman kɛ n'o tɛ fɛn man di k'a bɔ grand que ala k'an bɛɛ lajɛlen sara an ka kɛwale ɲuman na sɛbɛnnikɛla ko a ko ni cɛba in ye i b'a ye k'a fɔ maa min don a nisɔn ka di a ko maasɛbɛya tamasire daminɛ o ye nisɔndiya ye grand que ɲi o de tɛ bɔ fiɲɛ na i b'a ye k'a fɔ playboy don sabu sarama don a fɛ kan ye grand que min ye Seku Umaru Karaɲara i b'a ye k'a fɔ fasodenɲumanya baara tiɲɛ yɛrɛ la a kelen ɲuman o tuma ko jala bɛ Seku Umaru Karaɲara kan na o tuma min ye nin baara ɲuman ye grand que sɛbɛnnikɛla ko Seku Umaru kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ k'ale bɛ ka fɛn mun kɛ maa m'a bila la dɛ ale yɛrɛ nin kanu de don grand que ni fɛn mun ka di ye o t'i tɔɔrɔ yɔrɔ mun tali ka di maa ye n'i taara ko b'i tɔɔrɔ wa farikolo ɲɛnajɛ mun ka d'ale ye grand que maaw ko k'ale k'u dɛmɛ o grand que ko mun na ale bɛ dɛsɛ k'u dɛmɛ mun na ale bɛ dɛsɛ k'a ka kɛta kɛ sabu a ka d'ale dusukun ye sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi tiɲɛ yɛrɛ la Seku Umaru Karaɲara o tuma ko fasodenɲumanya duloki a kan ka ta ka don a kana k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ni ka tila ka duwawu k'a ye waati bɛɛ lajɛlen la grand que kunnafoni filan nin an ye min bɔ le rayon kɔnɔ Makusi ale ka sɛbɛnni don Seku Umaru Karaɲara i kana ka foli a ka kɔrɔfɔ i kana dan ta i ye min fɔ a bayirika ne yɛrɛ bɛ jɛrɛ jɛkulu dɔ la ko Amsi Sport u ye badenya balontan kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra ba kɔfɛ bi Sangare sababu la malo bɔrɔ 70 ani kɔ ko minnu jouera ko k'a d'u ma. Wa cɛ ma nkalon tigɛ dɛ. E ka témoignage filɛ nin ye a ma nkalon tigɛ dɛ. Baɲumankɛtɔn don. Grand que ka tila ka min fɔ cɛba in ye nin cɛ sarama nin banna ni waritigi ni ala dɔnna fasoden ɲuman. Grand que min ye an ka Bubakari Tarawele grand que a k'a mago to. A k'a mago to dɛ. An b'a deli ala kama. Fɛn mun tɛmɛna ni Bubakari cɛ o tuma a k'a mago to. Cɛ in alamɔgɔ don silamɛ don ladiri don wa a bɛ hinɛ a bɛ makari grand que wa a bɛ yafa ka yafa ɲini a fɛ. A ka Bubakari mago to. I bolo don. An m'o ɲini. Ali. Buwa Jabate. Namu. An m'an tɛgɛ kari ka don. An bɛ bɔ ni Nouvelle Horizon ye. O don. O ko di. O ko di. Buwa. Amadiya. Sakana ko gerekura tɛ bɔ wɔyɔ kɔ. Fiyewu. O ye tiɲɛ dɛ. Buwa. Namu. Ko ni sumuni bɔr'i la. Ni bana k'a yira dɔgɔtɔrɔ la. A bɛ kurusi fara. O ye tiɲɛ ye. Siga t'o la. Siga. O la. Namu. Mankan min wulilen don. Sɛ minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na. Ko a donni jamana kɔnɔ. Ko k'a dabila. O fɔra o. U seginna kan tuguni dɛ. Ko dan tɛ u ma an ma da sɛ ninnu na. Nka minnu fana bolo b'a la k'a baara kɛ olu ko k'u kana kɛ ten. Sɛbaralaw. K'o t'a kɛ cogo ye. Kunun ma ɲɛ o kɔ. Ko sɛdenninw dun bɛ bɔ o dugu kelenw de la ka na. Ko ka ngara da olu fana ɲɛ ko sɛdennin kana don yan. A gɛlɛyara. Fa tɛ sagana. Ne ko k'a kɛra jɔrɔna ye. O don dɛ. Buwa. Namu. I bɛna ka na ye sa jamana ɲɛmaw. Namu. U kɔni ye wuli ka jɔ kɛ. Ka ɲɛsin nin ko in na. Ko sɛ minnu kɔni n'a bɛ bɔ kɔfɛ ka don an bara yan. U ka ngara daw ɲɛ u kana don yan fiyewu. Namu. Nka dɔw de fana bɛ yen olu sagona ko t'o ye. Ko k'a lajɛ jamana maaw k'u k'a lajɛ u ka sabali. K'u mago to olu k'u ka baara kɛ. Ko n'a kɔni ma ɲɛ k'u k'u sinsin nin ko kan. Ko sɛsogo n'o ne poulet de chair ye k'o tɛ don. Sɛdenninw dun fana bɛ bɔ o dugu kelen de la ka na ko sira ka da olu ɲɛ. Ne ko n k'a kɛra Bamani examen ye. O ye jumɛn? N tɛ dugu in fɔ ne ko Bamani examen n k'a kɛra o ye. E tɛ taa ne yɛrɛ tɛ taa. Grand que a dun fɔra k'i ye cɛ duman ye nka bi ma cɛ duman yira n na dɛ.
bangoni ma deli ka bangoni mɛn tulo la fɔlɔ buguni examen kuma i ka cɛdumaya bi dɔ bɔra la bi dɛ e ka kuma dilanni tɛ ni e y'a fɔ e nɔ tɛ i y'a sɔrɔ a bɛ fɔ o tuma sigi i k'a fɔ tuguni buguni examen payi ko buguni e ta ti don ne ta ti don a filɛ nin ye dɛ minnu kɔni bɛ ka nin ko kɛ ko ka ɲaɲe jamana ɲɛmaaw fɛ surtout jamana ɲɛmaaba yɛrɛ k'o k'a lajɛ k'o ka jisuma k'o kɛ koro la dɔɔni yesa baaraw bɛ se ka kɛ ko ni nin ko sugu kɛra ta k'o bɛ kɛ sababu ye denmisɛn damadɔw bɛ yen k'olu ka baara bi tiɲɛ k'olu laban k'olu nata ka taa u sigi so o de ko mun na sa jamana faamaw kɔni bɛɛ ne de don a la sabu jamana ni kanali de ka kan n'i bilala yɔrɔ la yɔrɔ min ni kanali ka kan i b'a baara kɛ donc bagan minnu sɛ sugu minnu kɔni bɛ na ni poulet de chair don a bɛ na nacogo la buwa jamana kɔnɔdenw t'a dɔn o kɔni bɛna an b'a ye ko sogo don an b'a san an b'a kɛ daga kɔnɔ k'a dun tiɲɛ na jamana ɲɛmaaw kɔni u ye nin wulikajɔ min kɛ tiɲɛ na ne t'u jalaki a la chef de l'État ni mɔgɔ minnu bɛ nin baara kɛ k'u bɛ a deli i ya kuma b'a la k'u ka segin u kɔ dɔɔni olu ka se k'a to u k'u ka baaraw kɛ ne dun b'a dɔn jamanakuntigi sɔntɔ nin ma a bɛ gɛlɛya dɛ buwa fɛn min bɛ ko lase dugu kɔnɔ dugukɔnɔdenw ma ni jamanakuntigi ko k'a kana kɛ ka tila k'a fɔ ko k'a kɛ o kuma fila ye i b'a dɔn tuma min na 2024 décision in bɛ ta grippe aviaire sirankɛr'o de ɲɛ sɛw ka mura banbalini o tuma ni adamaden y'a dun ayiwa an yɛrɛ fana bɛ mura banbali la ti so i m'a ye jɔnni bɛ bɛɛ la yala tɔ bɛ juguya an tɛ bali k'a kunbɛn kosɛbɛ o la sa sɛbɛnfura a tigi Mahamani Touré ale de sɛbɛn tɔgɔ bila ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ne bɛ tigɛ don tuguni le yɔrɔ garange bi u b'u ka dɛgɛ la bi sɛbɛnnikɛla ko garange o kuma bɛ fɛn mun kan ayiwa o de ye DDR ye garange sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye maa minnu tun kɛn bɛ ka marifa ta garange ni ka se ka u ka lakana baara kɛ walima ka bila jamana la sɛbɛnnikɛla ko ministre de la réconciliation nationale min kɔni ye olu ye wulikajɔ kɛ jamana gouvernement tɔgɔ la k'a yira k'a fɔ foyi tɛ bɛn bɔ garange maa minnu ye marifa ta malidenw de don nka n'u sabalila ka marifa bila garange k'an bɛ jɛ an bɛ kuma an bɛ sigi ka fɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko lajɛ minnu bolo dara an ka jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko lajɛw kɔni jaabi bɔra ni fɛn min ye o de ye an ka bɛnko la an ka yafa garange an ka tɛmɛ ni mali kura ye sɛbɛnnikɛla ko a ko o yafa baaraw olu de daminɛlen filɛ de ministère de la réconciliation nationale dankɔrɔba min bɛ n'o général de corps d'armée Ismaël Wake ale bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen la jɔyɔrɔ min b'a bolo jɔyɔrɔ belebeleba sabu ni bɛn tɛ dugu o dugu kɔnɔ garange o dugu ka yiriwali o bɛ gɛlɛya bɛn tɛ jamana o jamana kɔnɔ o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ faso mali a dɔn bɛ ni basigi min ye lawale la a bɛ se ka sigi o basigi kelen na i b'a ye k'a fɔ Ismaël Wake a kɛmɛ ka sɔnni dɔ kan sɛbɛnnikɛla ko a fana kɛmɛ ka danna ta ka da cɛba minnu kan garange k'u bɛɛ lajɛlen b'u sɔn ka baaraw la min ye DDR ye k'a nun donna ka ban maa minnu tun ye marifa ta jamana in juguya la o tuma k'u sabalila ko nimisara an ka kɛta la anw de ye maliden ye anw de ye baara kelen kɔnɔ kisɛw ye o tuma an nalen filɛ n'an ka marifa ye ka n'an yɛrɛ di aw ma min ka di jamana ye k'a kan na sabu anw de ye jamana jalaki anw de ye degun ta ka jamana sɛgɛrɛ wa an b'o nimisa kɔnɔ jamana y'a yira k'a fɔ ko yafa bɛ yen sabu ala ko garange kan ka yafa ɲɔgɔn ma o tuma jamana yafara nin bɛɛ lajɛlen ma n'u y'u ka kojugu dɔn ka ban ni ka segin ko kana fara fasoden ɲumanya hakilina kan garange o tuma ko yafa kɛr'u ma baara kura min bɛ yen marifa minɛlen kɔfɛ garange min kan ka don sɔrɔsiya la sabu u ye waati jan kɛ marifa ci la olu bɛ don sɔrɔsiya la minnu tɛ marifa ci dɔn kosɛbɛ ni ŋaniya wɛrɛ b'u la min tɛ sɔrɔsiya ye garange kulu fana bɛ woloma ka bɔ jama la ni ka tila k'olu don baara wɛrɛ la foroba baara b'o la jago b'o la n'o ye commerce ye ka taa bila kɛnyɛrɛ baara caman na garange min ka di min ye musakanin bɛ d'o ma k'o bila o baara la ni ka tila k'o dɔdɔlɔma garange maa minnu tun ye marifa ta k'u tɛna t'u yɛrɛ ma ko ye waati bɛɛ kun bɛ degun k'u lajɛ n'a sɔrɔ dɔ hakili tɛna wasi ni ka tila ka segin a kɔ ni ka tila ka jamana janfa sɛbɛnnikɛla ko a ko mali mara yɔrɔ min bɛ yen garange min kɔni ye DDR ye a baaraw nun don b'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la kabini alamisa tɛmɛnen n'o bɛnna nin kalo in tile 20 ma i b'a ye k'a fɔ bi y'o kunɲɔgɔn ye diɲɛ ma don o don o tuma
k'a ko in bɛ fɔri dɔɔni ni ka dɔ ka marifa minɛ kuma minnu kan ka fɔ hakilina baara cɛ ɲuman minnu kan ka kɛ garange ko baaraw bɛ senna nin waati la maa bɛ se ka fɔ sa ko nin ye nisɔndiya ko ni tare belebeleba ye Mali ka bɛn ni basigi garange ko nin bɛna n'u nasira belebeleba ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le réunion kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don garange sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛ kɔmɔ suruku kan jan an bɛ taa kɛrɛfɛ an bɛ tila ka segin ka taa ko bakɔnikaw ka hakɛ to o bɛ fɔ dɛ ayiwa Buguni fɔtɔ la o tuma Buguni turuli la k'a kɛ bakɔni hakɛto minɛ la Naamu an y'an kan sɛgɛnnafiɲɛ sɛbɛnkɔrɔ bɔ sisan an lafiyalen an tɛ tɛmɛ n'a ye Garange ne bɛ tigɛ dɔn le républicain maa min sɛbɛnni kɛ Garange u y'a sɔrɔ ka bɔ Jeune Afrique kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko an k'an ka minɛnw ta ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa an yɛrɛ sɔrɔ Guinée Bissau sɛbɛnnikɛla ko olu ka président n'o ye an bɛnnen den Umaru Sisoko Embalo u ye a galon ka bɔ a ka fanga la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kuma in mɛnna kunu araba Garange b'a ye k'a fɔ kalo tile 26 Umaru Sisoko Embalo surasi don wa général Jala yɛrɛ b'a kamankun na i b'a ye k'a fɔ ale b'a ka jamana mara la sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛyaw dadara ɲɔgɔn kan a na kɛ ni ale ka ko nege kɔni tun tɛ jamanadenw na sabu président fanga o b'a ka jamanadenw de bolo sɛbɛnnikɛla ko o sina kana bali ka kalafili ninnu don ten n'o ye masakɛ kalafili maa dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ kalafili in bɛ ka taa taasira min na k'a tɛna kɛ kalafili sanuman ye min kɔni ye yɛlɛma olu ɲinina maa caman fɛ jango kalafili bɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi n'o ye Umaru Sisoko Embalo a ma tulo don o fɛ Garange kalafili kɔni kɛra ale yɛrɛ ka hakilina la a ma ɲa min kɔni ye jaabi ye o sina kana bali ka bɔ paratatata sɛbɛnnikɛla ko min ye Umaru Sisoko Embalo maaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko bolo ɲɛsinna yɔrɔ min na tile bɔra ye sabu u b'a dɔn k'a fɔ nin ko in kɔni a bɛna tigɛ ka bila ale de nakɔrɔ Umaru Sisoko Embalo Garange kunu a wasale hakilila tigɛlen ye a b'a ka masakɛ bulon kɔnɔ palais présidentiel la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ nɛgɛ kaɲa 12 n'o ye 12 heures pile min kɔni ye mobili falen surasi la kalasini b'u bolo sina k'u kari ka don u y'u kari ka don tuma min na Garange min kɔni ye coup de sommation min ka marifa da ɲɛsin kabanɔgɔ la min ka bagabaga fa ye i b'a ye k'a fɔ min kɔni tigɛma don la maaw kɔni y'a dɔn de waati ko dɔ bɛ jamana kɔnɔ maaw ye duru don fiɲɛ na dugu sina ka bilisa ɲagami ni ka sin ka bɔ kɛnɛma ka sokɔnɔnaw ma gɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko sɔrɔsiw ko k'olu nakun tɛ fila ye olu nakun ye kelen ye Umaru Sisoko Embalo o tuma i ka fanga banna wuli an ka taa sɛbɛnnikɛla ko Garange u y'o fɔ président ye o tuma k'a sigilen to a ka bureau kɔnɔ wuli an ka taa i ka fanga banna wa Garange u y'a fɔ cogo min na o kɛra bannen ye koyi sɛbɛnnikɛla ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko min y'u ka chef d'état major ye i b'a ye k'a fɔ ni o kɔni général Biyake Nantamu ye sɛbɛnnikɛla ko u y'o fana wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la o tuma ko fana ka bulon ye o ka taa min kɔni vice chef d'état major ye Garange u y'o fana wuli ka bulon ɲɛ o tuma ko fana ka bulon ɲɛ kan ka taa ko tɛmɛ an ka taa sɛbɛnnikɛla ko surasi marifatigi n'o ko tɛmɛ an ka taa f'i sen bɛ fereke taama la sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Mamadou Touré ye Garange o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni ye u ka ministre de l'intérieur ye u y'o fana lawuli ko fana ka tɛmɛ an ka taa sɛbɛnnikɛla ko min ye président ni ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna ɲɔgɔn fɛ i b'a ye k'a fɔ maa caman fana u y'olu minɛ tɛmɛn'o la sɛbɛnnikɛla ko o tuma min kɔni ye coup d'état kɛbaaw ye u bɔra ni k'u da lase coup d'état kuma ma k'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi a ka jamanakuntigiya banna n'o ye sɔrɔsikɛ Mali bɛnnen den Umaru Sisoko Embalo a ba bɛ bɔ Mali la yan i b'o kalama awɔ yanga don min ye Umaru Sisoko Embalo n'o y'an ka bɛnnen den Garange ale de ye Guinée Bissau jamanakuntigi kɔrɔ ye o tuma a bɛ fɔ sa ko jamanakuntigi kɔrɔ min kɔni ale ka fanga banna ko k'a sababu kɛ dɔwɛrɛ ye o tuma k'a ma kumaw de lamɛn a bɛ ka ko kɛ n'a yɛrɛ ka yɛrɛsagokɛ ye o tuma Garange ka kalafili tigɛ ka bila nakɔrɔ k'a sɔrɔ a ko man di jamanadenw ye o de jaabi filɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don wa Jabate mɛ teliya ka n tɛgɛ don Kalum Info mun bɛ yen Buwa ko Saribɔ k'a sɔngɔ de bɛ ka yɛlɛ nɔ k'a bɛ ka kɛ balaŋɛɲɛ de ye kabini 7,700 800 1000 ani 400 ko dɔ yɛrɛ bɛ yɛlɛ o kan filɛ nin ye dɛ o ko ca k'a gɛlɛyalen don ya kuma b'a la taratata kuma wulilen ka jɔ an ka feerekɛyɔrɔba dɔw bɛ faaba kɔnɔ yan Sogonikɔ Dawudabugu Lafiyabugu Yirimajɔ Falajɛ feerekɛla minnu bɛ maa damadɔ sɔrɔla minnu y'u ta fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko gɛlɛya in k'a bɛ jamana fan bɛɛ dugu fan bɛɛ lajɛlen k'a da ka gɛlɛn cogo min a da ka gɛlɛn ten
i bɛna ye dɔ wɛrɛ tɛ ko dɔw y'u ta fɔ a la ko sɛnɛ bɛ kɛ yɔrɔ minnu na ko dɔw bɛ sɛnɛkɛyɔrɔ de la sisan donc olu tɛ charbon bɔ yɔrɔ la dɔw fana ko kana k'o de tɛ sira kan k'o de bɛ ka ko gɛlɛya dɔw fana ko bɛrɛ tɛ sɔrɔ fitinin de bɛ ka sɔrɔ mobili la ka na o n'a ɲɔgɔnna camanba de ye k'o de kɛ mɛ ka nin ko gɛlɛya dɔw fana ko gazi yɛrɛ ko tɛ ka sɔrɔ an balimamuso dɔ ye nin ale ye kuma ta Ayisata Kulubali ale ye charbon feerela ye Dawuda Bugu a ko tiɲɛ yɛrɛ la charbon saki n'o y'a bɔrɛ ale kuma ta 800 an bɛ yɔrɔ min na ko sisan ko 1200 ko a bɛ ka di olu ma o la n'olu ko k'u b'o feere o la ko bɛ kɛ cogo di o la sa ko grossiste dɔw yɛrɛ bɛ yen k'olu b'u ta de feere 1400 clients k'olu b'a kɛ cogo di o la o la sa an tor'o la maa wɛrɛ bɛ yen min fana ye kuma ta Fanda Jalo a fana bɛ charbon feere Sogonikɔ ale kɔni ko tiɲɛ yɛrɛ la kɔni ko k'a gɛlɛyalen don ya kuma b'a la k'a tɛ sɔrɔ wa sɔngɔ a ka gɛlɛya kuma b'a la ko camion k'olu bɛna dɔɔni de ko camion yɛrɛ yeli ko retard dan fana ya kuma la u bɛna ni min ye ko hakɛya k'o da dɔnnen don ale fana ka kuma kɛr'o ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen ale kɔni ye jateminɛ kɛ ale tun bɛ feere tobili kɛ cogo min ko ale dɔ b'o la dɛ i bɛna ye maa wɛrɛ ye nin Mariam Tarawele Buwakɛladenw Yirimajɔ ale y'a yira k'ale tun bɛna 200 san k'ale ka baara bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛ n'o 200 ko f'a tɔ bɛ to ko bi tiɲɛ yɛrɛ la k'ale bɛ ka charbon san ko fo 1600 ko sisan ko bɛrɛ de bɛna don tobili a kɛcogo la an balimamuso wɛrɛ bɛ yen Kajatu Ture ale fana ye kuma ta o ye manamu tɔma ye ko den 4 de bɛ ale bolo ale sigilen bɛ Lafiyabugu ko tiɲɛ la k'a ko gɛlɛyalen k'olu laban kɔni bɛna min kɛ k'olu bɛna hakɛ de sigi tobili la denmisɛnnin fitininw ko ani maakɔrɔbaw k'olu bɛna tobili kɛ o ye ko k'a tɔ jɔ ne ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin kɛ n bɛ jata kara la Guwakɔnɔlaw la k'a ko gɛlɛyalen dɔw ko gazi fana ko sɔngɔ fana ka gɛlɛ k'a ti ye fana ya kuma b'a la ko n'i y'o damanta fara ɲɔgɔn kan ko damanta k'o de bɛna ni gɛlɛya ye o kuma an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ charbon kɔni bɛ daminɛ bi a ka gɛlɛ 1200 1400 ko an na kunkan fɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a gɛlɛyalen dɔw ko k'u laban o lama ko n'u ta ɲɛsin lɔgɔ la n'o dun kɛra o fana bɛna gɛlɛya de don an ka kungo kɔnɔnaw la sɛbɛn ayiwa an y'a bɔ Kalum Info kɔnɔ maa min ka tɛgɛnɛ don Asa Bajalo Garanke an ka jɛ ka dugawu de kɛ maa tɛ da kunnandi dɔn Ala ka nɔgɔya don ko la n'i ye tajiko gɛlɛn bɔ charbon ko la Garanke a tɔ b'a dɛn o tuma dɔɔni tɛ toto foyi la Garanke nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la kunnafoni min bɛɛ lajɛlen labɛnna ka da e ni ne kan e ni ne fɛ Garanke i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ n'o ye jamajɛ baara ye sabu nɛgɛ karafe juru bɛ Mamutu Kamara bolo radio Jigafo officiel ale ni YouTube Mamutu ni Jean y'a daminɛ nɛgɛtigi yɛrɛ n'o y'an bɛ Jakite ale nana tɔ lase nin waati la ale de sɔnni danbɛ min ye YouTube ni radio Jigafo officiel kan son duman ni ja duman maaw bɛ tila ka n'o lajɛ Garanke min ye foroba foli kɔfɛ Fukamedi fo e ni ne yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ni foli ka kan an bɛ bi ta bila an ka kunnafoni laban jɔkun kɔnɔ o ye sini juma Dabaka Kutuba